Balima Alnakuma, très urgent. Balima bien lundi 1er décembre 2025. Information téléman flade B. Information follow mi Malion. Aywa, Malien dendo be kata fara bina jaraka moko kade ou photo fleni. Malion. Ninchei, a toko de ko Aliou Touré. Ale qui sembo konna, mais ou fara nyonga ou chama de vidéo kede. Malien chama ni fara nyonga ka vidéo ke kwa ko lutara ko olu flekati fara bina jaraka moko kade. Yada galiga moko ka jenim. Oye information follow yi. Information follow na mouye Malien. Embargo kele Malika 2022 la. Moko do tara kata Kurane fara katla ka buli. Malien kemiti chamu yake akumbe fe kanani guerre civile malla chuguya mina. Onyogona si kewale similaire de beka kebi mena Malien be akle. Shogal ka message la aya oroni fo. Ko 2022 la seda o ka embargo kuma Malika watina o wakati kele. Kemiti do tara kata Kurane ta ka fara. Ma fara da seni da Kurane kan. Je pense que a seni da Kurane kan. Kale kemiti di. Metla kanda do fana sekara la. Sisa anga damine ko Malien dendo de be kata fara jatike wali moko kambi. Malien ko Malien chama be ka faru kande. Ou photo fleur be ka vidéo ke Malien mena vidéo fana ira lambe jaga vidéo na jenyo fait. Je pense que j'ai la vidéo ici. Voilà. Vidéo inflene mena vidéo inkala au na ambe jambe vidéo na jen. Voilà. Tiens, un de ko Aliou, je pense que c'est Aliou quoi même là. Voilà. Tiens, une vidéo fla, on a déjà vidéo na jefolo. Voilà. هذا هو الدين هذا هو الدين بلال حبشي وسلمان فارسي وابو بكر قريشي وصهيب الرومي يتحابون في الله ويتزاورون في الله ويرفعون راية التوحيد ويجاهدون لإعلاء كلمة التوحيد لا إله إلا الله هذا هو الله أكبر هؤلاء إخوانكم. Bon, antena BG quoi. Angen yorondro irola. Maintenant ça qu'est-ce qui est écrit ici? Meno orofana kala Malien de bela mena mun kala Malien bela jelen kala me. Qu'est-ce qui est écrit ici? Voilà ce qui est écrit ici. Voilà. Aliou Touré, l'ancien commissaire islamique du Moudjao à Gao, il est désormais génie. Plusieurs citoyens maliens, y compris certains membres des associations religieuses, sont en train de rejoindre ces groupes armés terror. Ce qui se passe actuellement au Mali est tout simplement incroyable et extrêmement préoccupant. Au lieu de prendre la situation au sérieux, les autorités maliennes se penchent dans les accusations et les discours inutiles. Pourtant, la réalité est là. Ce sont bien des Maliens qui rejoignent les groupes armés terror, y compris des personnes issues d'associations religieuses, pourtant bien connues dans le pays. Cette situation mérite une analyse profonde et des mesures immédiates, car elle menace gravement la stabilité nationale et la sécurité de la population. Général Mukukumbere. Voilà, bon, on y a eu capacité ça. Maintenant, c'est ça. Malien de Beladjele Koumaïme. Malien de Ndoribe Kata Farajatka Wale Mokokambi. Voilà. Adobe association religieuse ou là, adobe boyoro ou là, kacha quoi. Ou Kata Farajatka Wale Mokoka. Malien. Ou information flofloi. Amba délai, amba doka la ka disma ko froy. Au Madjane reklo la fio, ou te nouvelle doumanier. C'est pour cela. Abe manamana komina ba moko kono moko ko kala ni mangangolo nchiu ay bonna na fa foitina amena information flanana docteur Chogal ko kala maiga ka fena ko 2022 en 2022 au cours de l'embargo contre le Mali un individu avait piétiné le Coran, livre sacré de l'islam. Cette image avait brusquement envahi les réseaux sociaux et était devenue virale. À la date d'aujourd'hui, personne ne sait où cet individu s'était-il réfugié après son forfait. Il a comme par enchantement disparu de la même manière qu'il était à Paris. En réalité, l'objectif visé par les commanditaires étrangers de cet acte était de tromper la vigilance des Maliens, d'instrumentaliser leur impatience et leur foi en Dieu. Heureusement, la vigilance et le patriotisme des Maliens, des responsables du Haut Conseil islamique, ont permis d'organiser d'urgence un grand rassemblement populaire de mise au point pour contrer cette propagande, provocation, manipulation et religieuse dont le but était d'emporter les institutions de la transition. CEDEAO embargo kanga wakati na CEDEAO kumbe ka marfata kana Mali chidi ka a différenciement. Ala yake unyabala Mali ombe ka résister. Wakati kele
Kamiti do bora ka senda kuranɛ kan. Awakili bola. Aïdara nimbe bora ka wajulu ke ka mogo la calmer. Ko in kun yeme meno nya fo malien nyana. Ko in dabora et jamana bandunu les pays étrangers. La France, les pays européens et tout l'Occident presque. Minorité doit protéger au boulot quoi. Plan que yeme ça. Kamiti tchani ni munke san. Akun dabora de solama ou ka wuli. Kata kamiti ou kele ou fara ou be ka kodo kula. No kera parce que wakati kele CDAO fana kume ka ambele kabe na intervention na kuka embargo banka wakati kele kamiti do bora kana ambla distraction na kana couronner la gushi pour que kana dina ko kele wuli anya bo barajugu kele na de Abdou Niang be ko bara kele de ke Abdou Niang ka jugu ka teme bina jaraka ni ala na krache kamiti kye mana couronner fenga yaro bet dusu chena wakati da Aïdara nunu de bora ani Mali Solamé be bora ke fara ngonka ka Mali akli sika wakati. N'est-ce pas? Plan que jumengi. No ko kera sa komi chening ko kale kamiti di. Ay kamiti nyamoko fu. O wakati Mali jama kunga wuli doro kata kamiti mine ku fara obe ka kodo kula. O no kun kera sisa. O kunye prétexte de kun dilengi. Tubabuma ukana nga dugu flengolo chi ka foko guerre civile be Mali kono. Ko Mali tese ka tote. No karabu ka force activer. France, Angleterre, Allemagne, Amérique, Fampe, ou bouka force activée. Kamiti nous flène au cas basiba be Amérique yandi. Bebodo. Va faut qu'on lui en bemba ke oui. Moga nyamoko ba ou nyinga. Ko kamiti ka nyamoko joigni. N'te fait donc maro la quoi. Donc kamiti petini yeni mbara dike. C'est-à-dire que ima ye alambe orom na ko bi. Ou te ka fait fo bina jaramade. Ou be ku nyeshi wahabia ou dema. Bon, naloma do be transition kono be ka doa jela. Ibe mama ye dina ko kuma la o nyogon terroriste da Mali kono o nyogon defa ka kuma foko hali wulu ka fsana tigi bon muribo kone ale service de renseignement nyamogo ma le naloma di quoi muribo kone dege de ni laga to di ba le nege ko ka taka galo ndoro wa biawula ma ata don koni o ke ko be na tension were di bon imagine Abdou Niang tarakata wahabia ofenga wahabia do kunga bo Malien yerama ka nyogon goshil damna ba mako kono o kumbe force were de dituguni o ba to communauté internationale be na intervention ga ba fo Malien yerama be kelela mais conflit nous ta donc quoi parce que fanga be moko mun bulu nalo mawde do ti dien kala mako Abdou Niang kumbu Abdou Niang be ka jie kelem gede o kamiti ou ka jie di quoi o be fedi kamiti nous ma fo kamiti be de kamiti nous chama be fedi Mali ka bindi o te Mali ko la de o te bemba ko la Utebemba kola Mali moko banga mansa be fefete mena be ko Solamé di uteka fokumbo fayana ukamiti ukanyamoko chama Americain ndu uba do ne bado kamiti ya re bora rojime ukabo ko nyafo moko yana nete kuma jugu fo kamiti be made parce que tiers la nete feka do moko ka agnata wula mais ni action mun kera kamiti do dake o da to me kan dado ala beni ka agnata du voilà nte kamiti la bela gushide ni mami ko kima so alayi neti kele walay je respecte tout le monde mais ni provocation shogel borana secret ni provocation kun dabora mun kama ambargo banka wakati kele mina kamiti do bena kele wuli doron intervention to kumete abe foko guerre civile be Mali kono Mali échappé là parce que shogel maiga de wula katasi Aïdara nunu makuga wuli ko ka ni kuma nfo shogel yo baraka me shogel fola yaro shogel ye publication ngani yoroni parenthèse bo ngoma ngoni mina video were ke mana yoroni détail di Mali on ka fami ko en kun daborande kama yara échappé là ame orna ko bi Abdou Niang te ka bo do fo wa bioma bon ni mangam fitini kara ba mako kono dro iba force étrangère be natu ba fu ka yere mate kabe mais Assimi nunu to don murebo ko ni laga to dajibo ale fana to don Abdou Niang be ku manipuler parce que Abdou Niang be fait Malika bini parce que ni chia ko kele fle dina ko kele ni a fotoro jamana be wuli mais Abdou Niang kuma fsara robina tiana mo do ngoku ene haramu de Abdou Niang bora dro ne ko jara wuli Abdou Niang merci beaucoup pour ça donc ka fonyana jamana ko ni bebala donc on me fait ka secret mu fonyana de committee do de me fait ka CEDEAO nali noya ka fen o committee mo kirikara ana Solamé jahili kelen do de baby o be fe kana no kelen no footne kelen ndi ki nyeshi wa bia o ma o don kele Mali wa bia be kumbe transition ko ni ay transition bi Mali wa bia o di wa bia o fle ani Cheikh Amala e fenge buye Aïdara de Nyoro olu de keleke dans les rues
Mali tabolo bela bouye nyoro bouye ani wahabiawo ol di were afficher ka kele reke ol de keleke mais bouye fo depuis nyoro ol ni wahabiawo da ke o tiendi nte mo gore kormatique de mais ol de kuro anko ol de mobilisation keni anyo o tiendi avec M5 bouye kumbe M5 na imam Diko Kumbala imam Umaru Jara Kumbala mogo ye o mogo munu yoke oye chekne kalande chekne kalande wale ni amalitu olu ni wahabiawo da ke o tiendi ol de kelenke mais biwega wahabiawo neni donc c'est une façon de créer la guerre civile en ankoloshi mama be nana kumai ale munu be Burkina kolosula a dobe a kamiti mogo ndo be ali shini ay misiru doya amagote mis aya kuma me mogo da terroriste didu lese gutungara da fo wala billahi maljugu flatte temakaw parce que koko be da ube angata matrasa so nda tukunde amagote matrasa so la de depuis mawulo matrasa so be Mali kono ni jatika wale ko ndamena o mata ni tubabu kelo ne mata guerre civile ulia uranda ma million kele fagara donc kele o kara domi est-ce que o kuye terror ba fagali kalte o kara mun nga juguni newu est-ce que o kuye terror ya ngo uba abeale appellation kele undi shogal ko ka fo malien bengena ko kelembe sina ko qur'ane ko kelete dina ko kelete faransi de marfati do ma o kana kele na yaw sigi ambetaka matrasa so fengede matrasa kalande unde adon ne matrasa ke ya ne ka do ko la ne duguma kalande floke ne matrasa ke awo ne ka mualim o ke Burkina be mo ko mi ne kala matrasa la o ke Burkina be di chamanto donde ne ka mualim ke Burkina be di c'est un Burkinabé qui m'a enseigné ne matrasa ke fo yan nga kol ke o te fa ka do détail bela donc a fo nyana ni ma nie mana ko di quoi donc akana bin kono Abdou Niang be ka kuma fo na ya dabla odo na Abdou Niang ken contrat ka kuma ken fo a tiana mai Mali ga ni ma ka ne ma ko bonnet se kan kinga côté sinon Abdou Niang ne kuja mo ko chamadi mais Mali côté la ni jatimina ke amai Mali ma quoi ne ken ba fo na de ba ta ka dadi asimi go ta ka kungulu la barana kamiti chemu ye kurane fengali mi ke ona Abdou Niang bebe falo bebe bana o be ali mo ko kelundi solama jahilu Mali o de kundu Mali munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada Portugal Belgique ani Allemagne Mali fe ben dugu fe na be fe ka warchi abe Senwave application télécharger na Senwave application télécharger abe ne sigutu ka corps promodo na ne ka corps promodo dro ne ka corps promodo de ko urgent na o do diro be na o ya retay o ko fa ba ka banque information bedu aw so mo me Malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ka Orange numéro ta ru to kombe 40 ka na warchu ba sur Orange wona na sur place warchu go flo ato drome clé sara warchu go flo na samana bada 1,99 €2 keme fla dro o de kundo malien au kambe ciao donc Senwave yere photo a photo be mbulu quoi voici la photo de Senwave photo flene malien na télécharger dro abene ka corpo ngodo urgent dro o de kundo akabe ciao